bila senga wa yɛrɛ baaraw kurumo karila kunungo tarata ministre min bɛ premier ministre la bi Muktar Wane ale ka dagayɔrɔ la primature a jirala k'a fɔ ministre yɛrɛ min bɛ administration territoriale kunna fanga cɛmabɔli lieutenant colonel Abdoulaye Maïga a kɛra o ɲɛna a kɛra directeur min bɛ centre de traitement des données de l'état civil a kɛra o fana ɲɛna capitaine Simbo Keita ani min bɛ tali kɛ PNUD o ye baɲumankɛ jɛkulu ye minnu bɛ ka Mali dɛmɛ nin baara in na kosɛbɛ o fana ka nɔnabila Thomson Sama ale fana tun bɛ kɛnɛ in ka ye limanaw baara min ye nin ye tare do dɛ sabu ni maa min ye nin fɔ Ravec min na ale kun de jamana faamaw y'a bila sen kan a mɛnna maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka dɔn min ye numéro kɛrɛnkɛrɛnnen u ka k'i la i ye maa fasugu min ye a ka dɔn k'a fɔ karisa de karisa sigiyɔrɔ yɔrɔ min ye Ravec kun y'o ye limanaw katinina min nana don a la n'o fana kun de ye k'a dɔn ka maliden hakɛ dɔ hali n'a sɔrɔla ko bɛ kɛ jamana kɔnɔna la kalata n'a ɲɔgɔnna ninnu ani fɛn caman limanaw bɛɛ ka dɔn maa hakɛ min yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔna la administration territoriale yɔrɔ ale b'o baara la a mɛnna min ye katinina ko ye maaw ka dɔn ka maaw sigiyɔrɔw dɔn a kun kɛra gɛlɛyaba ye kosɛbɛ waati tɛmɛnen na jamana ɲɛmaaw bolo o gɛlɛya min ye nin ye ni an tɛ se ka to a kɔnɔna la a bɛ san 10 bɔ gouvernement n'a dɛmɛbaw olu bɛ wuli ka jɔ la yɛlɛmani minnu bolo dalen don jamana kɔnɔ ko ka katinina ko k'a don bɛrɛ la a jarala k'a fɔ adamadenw ka hakɛ ye u ka gafew mago ɲɛ sɛbɛnw olu sɔrɔli nɔgɔya la limanaw katinina ko a bilama a kun kɛmɛ fɛn ye maaw ka hakɛw i bɛ wuli katinina nɔfɛ limanaw yanni k'i tɛgɛ da ka gɛlɛya b'a la o de la premier ministre n'a ka gouvernement maa tɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la administration territoriale u filɛ nin ka baara min boloda nin ye n'a bɛ don premier ministre yɛrɛ ka plan de gouvernement kɔnɔna la ni u kama ko PAG a jirala k'a fɔ katinina sɔrɔli ka nɔgɔya kosɛbɛ maaw bolo k'u to u sigiyɔrɔw la o de daminɛtɔ ye nin a tɛna kɛ bilen ko i bɛ wuli ka taa ara minɛ walima ko maaw ka taa fara ɲɔgɔn kan limanaw ka walima ka baarakɛla min ye faso ka baarakɛla ye ani maa min bɛ ka sɛbɛn ɲini ka aw gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo suguya dɔ la limanaw ko o de dabilatɔ filɛ nin yɔrɔ bɔlɔlɔko tile in na fɛn bɛɛ lajɛlen ka nɔgɔn bi k'i ka sɛbɛn sɔrɔ k'i to i sigiyɔrɔ la o de daminɛtɔ filɛ u ko a ma ko télédemande walasa baaraw dabɔra kunungo tarata wa ko ana to senna fo ala ye don min jira an na Tuguna a Traoré ale de ye fasiri in kɛ limanaw ale fasiri sɛbɛn kelen kɔnɔna la Bamako kasobonba n'o ye maison centrale d'arrêt de Bamako ye CNDH yɔrɔ ale ye jɛkuluba ye min sigilen don bunadamadenw ka hakɛw bɛ se ka lafasa cogo min na limanaw ko nka ko maa hakɛ min bɛ kasobon kɔnɔna la bi limanaw a bɛ t'i jɔ maa 2000 ani maa 600 ni maa 40 de la a dun jirala k'a fɔ kasobonba in limanaw ni maa yɛrɛ cayara ka tɛmɛ o tɛna tɛmɛ maa 400 kan maa 400 kan ka bila yɔrɔ min na n'a fɔra maa 2000 ni maa 600 ni 40 bɛ o yɔrɔ la yɔrɔ o ye damatɛmɛ ye o la commission nationale des droits de l'homme CNDH u ye bɔnbarali dɔ kɛ kunu ka taa Bamako kasobonba la limanaw ka se ka taa dɔn maa minnu bɛ kaso la yen nɔ ni limanaw ka hakɛw minɛnen d'u la k'u bila kaso la dɔw bɛ yen olu bɛ sigi la bi sigi min ni u diyaɲɛ sigi tɛ sabu u ka kiriw ma se ka kɛ k'a sababu yɛrɛ kɛ kiri tigilamaw kɛmɛ k'u ye k'u to yen ten o la CNDH y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan n'i ye kasoladenw ta 100 sara k'a tila limanaw maa 82 o de bɛ yen minnu bɛ nin lahala ninnu kɔnɔna la dɔw bɛ yen olu bɛ mandat de dépôt kɔnɔ dɔw talen don ka bila yen ten dayɛrɛ ti don ka kiri la limanaw nin dun waati in na funteni lahawula min bɛ maaw kan coronavirus bana min bɛ maaw kan a tɛ yamaruya fiyewu limanaw maaw ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ na ni degun wɛrɛ ye CNDH ko nin bɛɛ ye kɔlɔlɔ ye kɔlɔlɔ minnu ni olu tɛna se ka u da de a kan sabu olu sigikan de maaw ka hakɛw bɛ se ka lafasa cogo min na u b'o kuma fɔ colonel Adama Gindo ale yɛrɛ y'i to nin kɛnɛ in kan limanaw ka wele bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ kiriko ɲɛma maa minnu bɛ yen ni u bɛ kasoladenw ka kiriw tigɛ k'u hakili to nin na walasa kasobon maa caman bɛ se ka bɔ a la cogo min na min ka kiri bɛ tigɛ o ta ka tigɛ min yɛrɛ ni jalaki bɛ nɔfɛ ni a bɛ tigɛ cogo min na a ka kɛ ten dɔ o la sa CNDH y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ bi Mali kɔnɔna la kasobon min n'a bɛ fa tewu ni maaw bɔli yɛrɛ dabaliban don kɔsa in na misali ye mun ye yɔrɔ maa min bɛ yen n'ale bɛ kuma arajo la k'o ma Mohamed Yusuf Bacil
Arasbach ale yɛrɛ ni gɛlɛya fɔ kɔsa in na a ko maa caman bɛ minnu minɛn bɛ kasobo in na limana u adamadenya hakɛ yɛrɛ ka hakɛ bɛɛ lajɛlen de terekelen don ni o kuma fɔra CNDH ko o y'a la worobilanjura ye maa caman de bɛ minnu bɛ kaso in kɔnɔna la limanaw u tɛ se ka bɔ u ka kiiri tɛ se ka kɛ u kɔni ton bɛ ten yɔrɔ fana tɛ hakɛ maaw ni min ka kan kuma ye nin ye ne ka kuma tɛ dɛ an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM. Kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Lesor ye ale kumana Lesor y'a jira k'a fɔ min ye kalataw ye limanaw ko kalataw tunu kɛ waati jɛ fiyewu ka taa waati wɛrɛ nɔfɛ jɔnni ye nin kuma fɔ Premier ministre Muktar Wan a ye nin kuma fɔ kunungo a kɛra suntigɛ dɔ de senfɛ suntigɛ min ne a wele bilala kunnafonidilaw ma min bɛ tali kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen na a primature yɛrɛ la a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ limanaw ko kuma caman da donna kuma caman na min bɛ jamana yɛlɛmani ko kuma fɔ politique ko nasira ani nasira wɛrɛw fɛ nka sɔnni sigira min kan ni premier ministre da don la ko walawala o ye kalata ko ye sabu premier ministre ko ni transition banna maaw bɛ se ka olu ka baara jaabi k'a fɔ a ɲɛna walima a ma ɲɛ limanaw ko o bɛ tali kɛ kalata in kɛko ɲuman a n'a kɛko juguya de la walasa premier ministre ye laseli min kɛ nin ye kunnafonidilaw limanaw nin ye laada ye laada min ni Muktar Wan limanaw ale na tugu tɔw kɔ premier ministre tɔw y'a kɛ cogo min na sunkalo la ka kunnafonidilaw wele ka baro kɛ n'u ye jamana bɛ lahala min na k'o kuma fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni kɛra min ye barolasigi ye min na a kɛra bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ sabu gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ kunnafonidilaw fora ka da o kan sabu u da tunna a la waati caman u y'a kɛ ɲɛdɔn kɔnɔna la u y'a kɛ kunnafonidi yɛrɛ minɛn kɔnɔna la Muktar Wan yɛrɛ y'o foli ta k'o di kunnafonidilaw ma a ko ɲɔgɔnye in bɛ kɛ waati min na o y'a sɔrɔ kalata waati o fɔra a bɛnna ni waati fana ye min ye comité d'orientation stratégique ni o ye jɛkulu ye min fana sigilen don maa 50 ɲɔgɔnna b'a kɔnɔ olu bɛna u sigi ka jamana yɛlɛmaniba minnu bolodalen don olu fana a bɛnna ni olu sugandili yɛrɛ ye ka min daminɛna kabi mars kalo tile 31 a bilala sen kan waati la fana k'a sɔrɔ ni transition limanaw n'o ye cɛmancɛ fanga ye gouvernement ye a ka kuntilennaw di n'o ye plan d'action du gouvernement ye a bɛnna k'a sɔrɔ o fana waatiw dira Muktar Wan ko ɲɔgɔnye in bɛnna ma sabu a jala k'a fɔ transition u bɛ baara la ni waati in na n'i ye jateminɛ kɛ administration territoriale min bɛ fanga mara cɛma bɔli kunna ale n'a dɛmɛjɛkulu limanaw fo ka taa se gouvernement ma charte min n'o ye gafeba ye transition ka kuntilenna don ka baaraw kɛ an ka jamana kɔnɔ yan i kalataw ani fɛn fɛn bɛ yen min dulonnen don transition in na i n'a fɔ cɛmancɛ fanga yɛrɛ ɲɛma bandaw ale ye nin kuma fɔ septembre kalo tile 25 tɛmɛnen a ko tile 1 o tɛna fara cɛmancɛ fanga in hakɛ kan o de la bi limanaw baara minnu bolodalen don Muktar Wan a ko cɛmancɛ fanga bɛ a se yɛrɛ de la baara ninnu bɛ se ka kɛ ka se a dan na cogo min na o de la a ye da suɲɛ k'a fɔ kunnafonidilaw ye limanaw ko a fɔra ko kalata minnu bɛ kɛ n'a don yɛrɛ dantigɛra ka ban limanaw ko tile 1 tɛna fara kalata ninnu kan wa a bɛɛ na kɛ i n'a fɔ a fɔra cogo min na Madiba Keita limanaw ale de ye fasiri kɛ Lesor ale Lesor kelen in na limanaw an ka finitigiw ko donbolokɛriw ye min ye bolimafɛn 222 o taara ka di u ma a bɛɛ ye bolimafɛnw ye minnu bɛ u dɛmɛ u ka baara la lakana baara an ka jamana kɔnɔ yan o la sa a jala k'a fɔ pick-up Toyota o 220 o b'a la ka taa se mobili 2 minnu bɛ ji doni kɛ o la sa o mobili 2 in o kɔni taara ka di protection civile maaw ma min ye polisiw ye a jala k'a fɔ pick-up 90 dira olu ma 40 o dira garde nationale ma 30 o dira gendarmerie nationale ma 10 o dira protection civile ma min ye 50 ye o tilala force spéciale tɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye jateminɛ kɛ an y'a fɔ ten min ye jidonna 2 ye o dira protection civile maaw ma sabu olu ka baara y'u ye a kɛra cɛmancɛ fanga dankan Asimi Goita ale ɲɛna a kɛra min bɛ tali kɛ premier ministre Muktar Wan o fana ɲɛna Tomikɔrɔbugu GMS yɛrɛ dagayɔrɔ yɛrɛ la o la sa u ka kuma la limanaw ni mobili minnu filɛ nin ye bolimafɛn ninnu k'a di an ka finitigiw ma a bɛ don baara dɔ de hukumu kɔnɔna la loi de programmation
relative à la sécurité intérieure n'o ye jamana yɛrɛ kɔnɔna lakanani sariya min talen don ko ka finitigiw dɛmɛ a baara la a kɛra colonel Modibo Kone limanaw ale min fana bɛ jamana lakanani ko kunna a kɛra o ɲɛna n'i ye jateminɛ kɛ ko nafolo min bɔra ka don a da fɛ limanaw a bɛɛ lajɛlen a ma bɔ dɛmɛba yɔrɔ nka bɛɛ lajɛlen bɔra Mali yɛrɛ wagande kɔnɔna la a bɛ don hukumu kɔnɔna la o ye k'a fɔ cɛmancɛ fanga maaw nakan ko ka finitigiw limanaw k'u dɛmɛ minan yɛrɛ dili la walasa u bɛ se ka jamanadenw n'u bolofɛnw olu lakana cogo min na a sen fɛ limanaw min ye premier ministre ye ale kɔni ye cɛ ni muso minnu bɛ yen n'olu bɛ ka jamanadenw lakana bi limanaw k'a dɔn k'a fɔ minan minnu dilen filɛ u ma nin ye minan ninnu u k'a minɛ i n'a fɔ u yɛrɛ ta jamana in a kalifalen don olu de la lakana ko siratigɛ ninnu na a ka kan limanaw minan ninnu u k'a don a donda fɛ Abubakar Traoré ale de ye ni fasiri kɛ an y'a bɔ lesɔr kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM. Kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Soir de Bamako ye ale kumana Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ limanaw ko ŋunuŋunu kuma dɔ bɛ sen na sisan ko 5000 billet ko o bɛna bila sen na ko BCEAO de ye a kuma fɔ nka BCEAO bɔra ka jaabili kɛ ko tiɲɛ tɛ kuma in na ale m'a fɔ dɛ ale yɛrɛ bɛnna ni kuma in yaalayalatɔ ye bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ko CFA wari 5000 billet limanaw ko na bila sen kan yanni juillet kalo san 2021 cɛ o la sa communiqué dɔ min ni BCEAO yɛrɛ ye o bila a ka bɔlɔlɔw sanfɛ k'a jira k'a fɔ kuma min fɔtɔ ye nin ye limanaw kuma in olu m'a fɔ a ma bɔ olu da wa billet min ye nin ye n'o ye CFA wari 5000 billet limanaw ko k'a bila sen kan maaw ka baara kɛ n'a ye olu m'a fɔ nka limanaw kuma in yɛrɛ k'a ta k'a yɛrɛkɛ réseaux sociaux kan a sɔrɔla mun de fɛ Soir de Bamako ko Sénégal président n'o ye Macky Sall ye ale tun bɛ ka jɛrɛ dɔ ɲɛ minɛ n'o y'a tako 25 ye BCEAO ka bilali la sen kan o san 52 sɔrɔli dɛ o de sen fɛ Macky Sall y'i da don 5000 billet ko in na a y'a jira k'a fɔ 5000 billet limanaw a kɔkana n'a ɲɛna ka o ɲɛfɔ maaw ye a donni kama a kɛra cɛmɔgɔ Miliette Kone ale min ye banque centrale yɛrɛ gouverneur ye a kɛra o fana ɲɛna n'o ye BCEAO ɲɛmaa ye n'i ye jateminɛ kɛ limanaw wari a couleur na fɛn fɛn b'a la ani ja fɛn fɛn b'a kan Macky Sall y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ye a waati la nka k'a fɔ de ko nin ye 5000 billet yɛrɛ ye nin y'a bilatɔ ye sen kan limanaw o ma fɔ wa o kuma o de tan bɛ ka yɛrɛkɛ réseaux sociaux ka bi min ye Miliette Jakite ale ka fɔ la Jakite a ye kuma min na a ye o sɛmɛntiya a ko bi kuma min bɛ ka yaala bɔlɔlɔw sanfɛ ni olu yɛrɛ bɔra kalama sibiri tɛmɛnen na ko kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye o la Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest k'a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ kuma min ye nin ye olu m'a fɔ k'a fɔ de 5000 billet bɛ yen ko o bɛna bila sen kan yanni juillet kalo cɛ limanaw olu ma a sɛbɛn wa u ma a kuma yɛrɛ fɔ o de la k'u bɛ bɛɛ wele bɛɛ k'i janto n'a ma ɲɛ ko u ye fɛn wɛrɛ ye ko 5000 billet limanaw k'u janto tiɲɛ t'a la a ma bila sen kan fɔlɔ BCEAO de ye nin kuma yɛrɛ fɔ limanaw ale kunnafoni di sɛbɛn kelen n'o ye Soir de Bamako ye a ko URD politique tɔn limanaw kuma caman bɛ ka fɔ politique tɔn in ma bi k'a jira k'a fɔ ko u ka cɛbɔ jamanakuntigi kalata nɔtɔ ninnu na limanaw a kuma cayara o de la URD sifinnakaw ko olu walasa ka ko in bɛɛ jɛya olu kɛtɔ don ka jɛrɛ belebeleba boloda mai kalo tile fɔlɔ natɔ in yɛrɛ la ka jamanaden bɛɛ ladɔnniya kuma min bɛ senna ŋunuŋunu kumaw ko URD k'a fɔ de k'u bɛ fɛ ka maa wɛrɛ sugandi min tɛ URD yɛrɛ tɔnden ye k'o kɛ u ka cɛbɔ ye k'o tɛ u fɛla ye o la sa jeunesse URD u ko kɛlen don ka mai kalo tile fɔlɔ de boloda san 2021 Badlabu crèche la ka taa kuma min ye nin ye ni a tun bɛ ka da u ka bi k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka maa de sugandi maa min yɛrɛ hali ni URD yɛrɛ tɔnden sɛbɛn tɛ a bolo limanaw dɔw ko ŋunuŋunukanw don dɛ min ye Ibrahim Bokar Keita ka premier ministre kɔrɔ in ye Dr Bubu Sise ko o de bɛ fɛ ka URD ɲɛ minɛ ka kɛ a ka cɛbɔ ye kalata natɔ ninnu na limanaw kuma in kɔni cayara nka sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ yen maaw bɛ min kalama a la o ye k'a fɔ n'i ye politiki tɔn yɛrɛ la ye a kɔnɔna la dɔw de bɛ fɛ ka maaw sugandi maa minnu y'u fɛlamaw ye limanaw k'o ta mɛ wolo maa min na o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise
min ni Sumela Sise tale kɔfɛ limanaw ka parti ka hakilila yɛlɛma walima ka kuntilina wɛrɛ d'a ma limanaw ko ye Sumela Sise kɔ ye o de la bi dɔw bɛ yen minnu tɛ fɛ ka nin kuma yɛrɛ mɛn caman bɛ yen olu bɔra k'u ka fɛlɛw jira k'a fɔ ko nin tɛ tiɲɛ ye kuma min fɔlen filɛ ka da URD la Sumela Sise ka parti ala ma hinɛla la ka Sumela Sise kɔ ka tila k'o ta ka kuntilina wɛrɛ di u ma maa caman bɛ yen olu bɔra k'a jira k'a fɔ nin tɛ tiɲɛ ye i n'a fɔ Ibrahima Ikasa Mayiga ka taa se min bɛ tali kɛ u ka jeunesse ɲɛma n'o ye Abdramane Jara ye ninnu bɛɛ lajɛlen y'u fɛla fɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ ye o la sa yɔrɔ u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ kɔsa in na min ɲɛmaya yɛrɛ tun bɛ u ka parti vice président bolo Saliku Sanogo ale ye a jira k'a fɔ kɔsa in na u ye ɲɔgɔn ye min kɛ a kun de tun ye ka parti tɔnden bɛɛ lajɛlen ka kuntilina diw ma walasa u bɛ se k'u miiri parti yɛrɛ a sini bɛ kɛ cogo di Sumela Sise tale kɔfɛ ani hali kalata minnu bolodalen don u bɛ se ka maa sugandi parti yɛrɛ kɔnɔ cogo min na ka se ka o kuma fɔ hali Ibrahima Ikasa Mayiga tɛmɛnen Musa Seyi Jalo ninnu bɛɛ lajɛlen ko nin kuma in tɛ tiɲɛ ye wa ko nin ye ko dɔ de daminɛtɔ ye k'a nɔrɔ olu ka politiki tɔn in na o de la ka bɛɛ bɔ a kalama k'u na jɛrɛ belebeleba boloda o ye parti denmisɛnninw yɛrɛ ka hakilila ye mais kalo tile fɔlɔ natɔ in limanaw kuma min bɛ ka fɔ ka se ka a kuma ka tiɲɛ na nkalon di maaw ma kuma in nin an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM. kunnafoni nasira la limanaw sɛbɛn bɛ ni o ye le républicain ale kumana républicain y'a jira k'a fɔ ko san o san min ye jɛkulu dɔ ye u k'a ma ko kɛwale people ale nin y'a san wɔɔrɔ ye limanaw u bɛ kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ min na a bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen n'u ka wulikajɔ bonyana jamana kɔnɔ ani n'u tɔgɔ bɛ ko caman na u ye baara minnu kɛ ka se k'o ta k'o jira diɲɛmaa la limanaw ko kokura donna a la ɲina u ka baara in ta ko wɔɔrɔnan min ye n'o ye kɛwale people ale su ye a jirala k'a fɔ ɲina lasigiden minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan n'o ye ambassadew ye ka se ka olu ka baara yɛrɛ k'a dɔn a bɛ cogo min na Mali kɔnɔna la nka limanaw ko ɲina maa min kɛra jɔnjɔ sɔrɔba ye ambassade minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan o ye Pays-Bas ye u ka ambassadeur n'o ye Marshal Germany ale de ye prix in sɔrɔ prix min filɛ nin na a tɔgɔ dara an ka jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Umaru Konare la prix min nin ye limanaw na a kun de ye ko ka ambassade minnu bɛ Mali kɔnɔ yan u bɛ baara min na ani u bɛ ka Mali yɛrɛ dɛmɛ cogo min na yɔrɔ Pays-Bas ambassade ale bɛ Mali kɔnɔ yan a mɛnna a t'i n'a fɔ ko jɔnjɔn in a taara ka di ambassadeur de ma o tɛ i n'a fɔ kɛwale people a ɲɛmaaba Sheikh Abbas ale ye a ɲɛfɔ cogo min na a ko nin y'a san wɔɔrɔ ye u bɛ baara in kɛ nka min ye kokura ye min donna la ɲina ka ambassadeur minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan limanaw u bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔnya min kɛ ni Mali ye u bɛ ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin Mali ma a jirala k'a fɔ a kun de y'o ye k'a dɔn min bɛ min na o la sa kunnafonidiso 15 ɲɔgɔn na minnu ni ko in bilala olu de ka bolo kan u ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u k'u ka fɛla di limanaw sugandili taara bɛn Pays-Bas ambassade de ma k'a fɔ ko olu de jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ Mali kɔnɔ la ya dɛmɛ yɛrɛ nasira ninnu na o de la u ka ambassadeur n'o ye Marshal Germany a nisɔndiyara kosɛbɛ a kɛlen ko ka jɔnjɔn sɔrɔ a ko a bɛ foli di kɛwale people magazine ma minnu ni u ye nin jɔnjɔn in ta ka di olu ma a t'i n'a fɔ k'a dira ale ambassadeur ma nka maa maa bɛ yen k'i bɛ baara kɛ Pays-Bas ambassade kɔnɔna la jɔnjɔn in taara ka di olu ma ani ambassade n k'a fɔ Pays-Bas yɛrɛ jamana olu minnu ni u ma sɛgɛn u ma ɲinɛ Mali dɛmɛni na sira yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛ o la sa a ye foli di Mali sifinnakaw ma olu minnu bɛ Mali sini baara la ka se ka jɔnjɔn min dira u ma nin ye limanaw ka foli yɛrɛ d'a kan o la sa kɛwale people a jirala k'a fɔ nin kɔni ko kura ye u ye baara min kɛ ɲina prix kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ta k'o da an ka jamanakuntigi tɔgɔ la Alpha Umaru Konare ko ambassade min bɛ Pays-Bas tɔgɔ la ale de ye a sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ halisa Ala k'a k'u ma hɛrɛ ye kuma ye nin ye an ye nin bɔ républicain kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM. kunnafoni nasira la limanaw sɛbɛn bɛ ni o ye le républicain ye ale kumana républicain y'a jira k'a fɔ ko san o san min ye jɛkulu dɔ ye u k'a ma ko kɛwale people
ale nin y'a san 6 ye limana u bɛ kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ min na a bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen n'u ka wulikajɔ bonyana jamana kɔnɔ an'u tɔgɔ bɛ ko caman na u ye baara minnu kɛ ka se k'u ta k'u jira diɲɛmaa la limanaw ko kokura donna a la ɲina u ka baara in ta ko 6nan min ye n'o ye kɛwale people ale su ye a jirala k'a fɔ ɲina lasigiden minnu bɛ mali kɔnɔna la yan n'o ye ambasadiw ye ka se ka olu ka baara yɛrɛ k'a dɔn a bɛ cogo min na mali kɔnɔna la nka limanaw ko ɲina maa min kɛra jɔnjɔ sɔrɔba ye ambasadi minnu bɛ mali kɔnɔna la yan o ye Pays-Bas ye u ka ambassadeur n'o ye Marshal Germany ale de ye prix in sɔrɔ prix min filɛ nin na a tɔgɔ dara an ka jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Umaru Konare la prix min nin ye limanaw na a kun de ye ko ka ambassade minnu bɛ mali kɔnɔ yan u bɛ baara min na ani u bɛ ka mali yɛrɛ dɛmɛ cogo min na yɔrɔ Pays-Bas ambassade ale bɛ mali kɔnɔ yan a mɛnna a t'i n'a fɔ ko jɔnjɔn in a taara ka di ambassadeur de ma o tɛ i n'a fɔ kɛwale people a ɲɛmaaba Sheikh Abbas ale ye a ɲɛfɔ cogo min na a ko nin y'a san 6 ye u bɛ baara in kɛ nka min ye kokura ye min donna la ɲina ka ambassadeur minnu bɛ mali kɔnɔna la yan limana u bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔnya min kɛ ni mali ye u bɛ ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin mali ma a jirala k'a fɔ a kun de y'o ye k'a dɔn min bɛ min na o la sa kunnafonidiso 15 ɲɔgɔn na minnu ni ko in bilala olu de ka bolo kan u ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u k'u ka fɛla di limana sugandili taara bɛn Pays-Bas ambassade de ma k'a fɔ ko olu de jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ mali kɔnɔ la ya dɛmɛ yɛrɛ nasira ninnu na o de la u ka ambassadeur n'o ye Marshal Germany a nisɔndiyara kosɛbɛ a kɛlen ko ka jɔnjɔn sɔrɔ a ko a bɛ foli di kɛwale people magazine ma minnu ni u ye ni jɔnjɔn in ta ka di olu ma a t'i n'a fɔ k'a dira ale ambassadeur ma nka maa maa bɛ yen k'i bɛ baara kɛ Pays-Bas ambassade kɔnɔna la jɔnjɔn in taara ka di olu ma ani ambassade n k'a fɔ Pays-Bas yɛrɛ jamana olu minnu ni u ma sɛgɛn u ma ɲinɛ mali dɛmɛni na sira yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛ o la sa a ye foli di mali sifinnakaw ma olu minnu bɛ mali sini baara la ka se ka jɔnjɔn min dira u ma nin ye limanaw ka foli yɛrɛ d'a kan o la sa kɛwale people a jirala k'a fɔ nin kɔni kokura ye u ye baara min kɛ ɲina prix kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ta k'o da an ka jamanakuntigi tɔgɔ la Alpha Umaru Konare ko ambassade min bɛ Pays-Bas tɔgɔ la ale de ye a sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ halisa Ala k'a k'u ma hɛrɛ ye kuma ye nin ye an ye nin bɔ républicain kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM. Kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'indépendant ye ale kumana limanaw indépendant y'a jira k'a fɔ yɔrɔ min bɛ tali kɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a sigira ni o ye comité d'orientation stratégique ye limanaw jɛkulu min ye nin ye ni premier ministre ale de y'a sigi ale de ka yamaruya don ko nka limanaw ko dɔw bɛ ɲinɛ kɛra olu kɔ dɛ olu yɛrɛ y'u ka fɛla fɔ ka ban maa minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛnyɛrɛye kɔnɔna la secteur privé maaw ani mali alisilamɛw ka tɔnba au conseil islamique limanaw ko ɲinɛ kɛra ninnu kɔ dabangama don wa walima ɲinɛ de don wa min ye indépendant ye ale kɛlen don ka to min sigi o ɲininkali kan o la sa n'a ma ɲɛ limanaw ko yɛlɛmaniw bolodalen don politiki ko ni fɛn caman sira la an ka jamana kɔnɔ yan a ka kan bɛɛ lajɛlen sen ka don a la nka limanaw ko ka ɲinɛ an ka kɛnyɛrɛye cakɛda dɔw ani o conseil islamique kɔ limanaw o kɔni fɛn min ni a ma bɛn wa a balila maa caman na maaw k'u hakili jigin k'a jira k'a fɔ yɔrɔ CNT n'o ye comité national de transition ye jɛkulu min sigilen don députéw ka jɔyɔrɔ la bi yɔrɔ o fana sigitɔ o kɛra nin cogoya la politikima dɔ wulila k'a fɔ ko olu sen ma don a la a ko kɛra yɛrɛko ye dɔw yɛrɛ bɛ yen olu taara ka bila CNT kɔnɔ limanaw u taara jɔnni de tɔgɔ la u bɛ ka kuma jɔnni tɔgɔ la jɛkulu min ye nin ye n'ale de bɛ ka kuma maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la CNT limanaw maaw b'a kɔnɔ olu yɛrɛ k'olu ta kun tɛ fasiri ka kuma don dɛ ko bi n'a fɔra ko jɛkulu kura wɛrɛ bɛna sigi min kan ka baara kɛ maa 50 b'a kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen ye politikimaw ye lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ sanfɛ kalansow na ani fasodenw ka jɛrɛjɛkulu ni secteur privé n'a ɲɔgɔnnaw ani lafasalikulu a n'a ɲɔgɔnna caman limanaw olu bɛɛ b'a kɔnɔna la ko nka ɲinɛ kɛra o conseil islamique tɔndenw kɔ maa kelen tɛ olu la min taara o conseil islamique nɔna bila o yɛrɛ min bɛ tali kɛ a silamɛw ka jɛkulu dɔ bɛ yen
n'o ɲɛmaya bɛ Mohamed Kimbiri bolo association collectif des associations musulmanes du Mali o ɲɛma Mohamed Kimbiri ale ko olu tɛ sɔn COS ko in ma n'o ye comité d'orientation stratégique k'u tɛ sɔn a ma sabu olu au conseil islamique maa kelen tɛ yen min taara ka bila kɔnɔ olu yɛrɛ ka alisilamɛ jɛkulu si tɛ maa min taara ka bila kɔnɔ k'o bɛ kuma olu tɔgɔ la ni premier ministre ni a bɔra kalama a ka segin kɔ joona ni décret min na kɛra sababu ye ka nin bila sen kan n'o bɛ se ka kɛ o ka kɛ n'o tɛ COS ni limanaw k'olu sen t'a la bi u sen t'a la sini a kɛra u ye maaw bɔ ɲɔgɔn na kuma in ye limanaw e ko an tɛ kunnafoni bila nin kan yan l'indépendant de ye nin fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka lamɛnni ko ɲuman na kunnafoni la kala Amadu Jalo fɛ Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a gafe wɛrɛ olu lakali kɛnɛ kan a k'an bɛn ni Ala sɔnna. Aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la.